An bɛ foli lase Mali kunnafoni jabarani lajɛbagaw ma bi ye sibiri ye juillet kalo tile 25 san 2026 a y'aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaruya olu kɛnɛ kan. Nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kunnafoniya dɔ olu carila kunnafoniya di so sira caman kan a ka ja bɔlɔlɔ sira sanfɛla la kunnafoniya mun kɔnɔna na u b'a jira k'a fɔ ko Ameriki jamana labɛnnen don ni ka Mali dɛmɛ jatigɛwale tigilamaw olu kɛlɛli la Sahɛli ale kɔnɔna na min senfɛ u y'a jira k'a fɔ ko an bɛ waati min na ko sisan ko Ameriki jamana ka finitigilakaw ka sanfɛ pankuru kɔni labɛnnen don yaasa ka bɛnbaliwale tigilamaw kɔni kɛlɛ Sahɛli jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali jamana ale kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔna na alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 23 san 2026 an ka minisiri mun ka baara ɲɛsin bɛ Mali jamana ale ni jamana wɛrɛ cɛ koɲɛw olu ɲɛnabɔli ma Abdulaye Diop ale kɔni kumana o lahalaya ninnu kan a y'a jira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na ko sisan fɛn min ye Mali jamana ale ni Ameriki jamana kɔni ma bɛn foyi la mun bɛ tali kɛ banbanciwale tigilamaw olu kɛlɛli la Sahɛli jamana ale kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali yɛrɛ jamana kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ ko Mali jamana jigi dalen bɛ a yɛrɛ dɔrɔn de kan wa hali ni o y'a sɔrɔ Mali labɛnnen don ka baara kɛ ni Ameriki jamana ye ko an bɛ waati min na ko sisan o baaraɲɔgɔnya ninnu kɔni ma sigi sen kan finitigila k'a kunda ko kunnafoniya mun ni o bɔla ka cari bɔlɔlɔsiraw ale ni kunnafoniya di so sira ninnu fɛ k'a fɔ ko Ameriki jamana kɔni labɛnnen don ni ka banbanciwale tigilamaw kɔni susu an ka jamana Sahɛli kɔnɔna na ko kuma ninnu kɔni tɛ sababa ye. Bamananw b'a fɔ ka kɔrɔfɔ la ko kumasebali o tɛ karaba an bɛ wagati min na ko sisan Bamako faba a n'a lamini kɔnɔna na fɛn min ye kurantigɛba mun ni o tun bɛ Bamako faba ale kɔnɔna na kunnafoniya olu ni jateminɛ olu y'a jira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na ko sisan caman kɔni bɔlen bɛ fɛn min ye kurantigɛ la an ka faba ale kɔnɔna na ala ni an ka jamana marabaaw ka cɛsiri sababu an bɛ wagati min na ko sisan fɛn min ye basigi kɔni donnen bɛ kuranko la an ka jamana faba kɔnɔna na fo ka taa se marayɔrɔ caman olu ma. Maa minnu tun ye a laɲini k'a fɔ k'u bɛ an ka jamana fanga dafiri tentative de coup d'etat an ka jamana furancɛla fanga jamana ɲɛmaakɔrɔ Bandaw ale masurunyama dɔ kɔni jalakira kiiri tigilamaw fɛ kunun ko juma juillet kalo tile 24 san 2026 kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko an ka service de renseignement ɲɛmaakɔrɔ ni o ye colonel major Karimu Goita ale kɔni jalakira kiiri tigilamaw fɛ san 15 kaso an ka jamana ale kɔnɔna na ka fara a masurunyama maa 3 wɛrɛ olu kan. Bamanan b'a fɔ u ka kɔrɔfɔ la ko ni tagama o ma ban bolo fifa o kɔni tɛ se ka jɔ abada an ka finitigilakaw ka ɲɛma état major général des armées a ye kunnafoniya di kɛ kununko juma juillet kalo tile 24 san 2026 Kidali marabolo kɔnɔna na an ka finitigilakaw ye wulikajɔba dɔ sabati mun kɛra sababu ye u ye dankari kɛ fɛn min ye jatigɛwale tigilamakulu caman na nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na ni ka tɛgɛda kɛ u bolofɛn minɛ caman o kan o kɔfɛ a y'a jira tuguni k'a fɔ ko Kita marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Soribugukaw olu fɛ yen nɔ an ka finitigilakaw ka sanfɛ pankuru kelennabila ka wulikajɔ dɔ kɛra sababu ye ni ka taa bɔ banbanciwale tigilamaw kɔni dogolen kan forêt ale kɔnɔna na u ye dankari kɛ o banbanciwale tigilamakulu kofɔlen ninnu fana na ni k'u bolofɛn minɛ caman tiɲɛ o yɔrɔ ninnu na état major général des armées a ye foli kɛ ka ɲɛsin an ka wolomasiri tabaw ma u ye wulikajɔ mun sabati banbanciwale tigilamaw olu kɛlɛli la. Debugu yɛrɛmara kafo mɛri ale jasura maa maramafɛntigi bugunatigɛbali dɔw fɛ an bɛ taa ɲɔnɔ cercle ale kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Debugu kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ k'u ka yɛrɛmara kafo ɲɛma ni o ye monsieur le maire ka fara maa 4 wɛrɛ kan kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko ban maramafɛntigi bugunatigɛbali dɔw kɔni taara nin maa kofɔlen ninnu jaso k'u to lajɛ dɔ kɔni senfɛ ko an bɛ wagati min na ko sisan fɛn min ye monsieur le maire ka fara nin maa 4 ninnu kan nin kibaruya kɔni ma dɔn fɔlɔ. Ka segin ka na an ka faba ale kɔnɔna na sogo ale baarabagaw ni o ye boucherw ye olu kɔni bɛ fɛ ka baara bɛla boloda mun kuntagala bɛ jɔ tile 2 bɔɲɔnko la an bɛ wagati min na ko sisan kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko ni boucher ka kofɔlen minnu n'u kɔni bɛ fɛ ka baara bɛla boloda ni o bɛ tali kɛ tile 2 bɔɲɔnko la k'a kɔni kun kelen kɔni ma dɔn an bɛ wagati min na ko sisan baarabila in kɔni bolodalen don boucher olu fɛ an ka jamana faba ale kɔnɔna na. Sanga a n'a ka wagati an ka jamana marabaaw kɔni cɛsirilen don kosɛbɛ yaasa an ka jamana wolomasiri tabaw bɛ se ka kɛlɛkɛminɛn kura caman olu sɔrɔ ni ka dankari kɛ banbanciwale tigilamaw jatigɛwale tigilamaw la k'u bɔ an ka jamana ale kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔna na bi sibiri juillet kalo tile 25 san 2026 kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye kɛlɛkɛminɛn kura caman kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun bɛ tali kɛ blindé olu kan olu caman donna an ka jamana faba ale kɔnɔna na mun bɛna di an ka wolomasiri tabaw ma yaasa u bɛ se ka dankari kɛ jatigɛwale tigilamaw olu la cogo min na ka bɔ an ka jamana ale kɔnɔna na.
Diboli polisiw olu ye tɛgɛda kɛ taji feerela dɔ olu kan minnu ka baara tun tɛ dɔwɛrɛ ka taji doni ka taga di jatigɛ wale tigilama olu ma juye kalo tile 18 san 2026 Diboli polisiw ye wuli kajɔba dɔ sabati mun kɛra sababu ye u ye tɛgɛda kɛ fɛn min ye bariko 20 ka taga se 20 bitɔn 421 ale ni katakatani 3 nin bɛɛ lajɛlen kɔni tun falen don taji la mun kɔni tun b'a la ka taga di jatigɛ wale tigilamaw ma an bɛ waati min na ko sisan ala ni an ka fintigilakaw ka wulikajɔ sababu tɛgɛda kɛra ni maa kɔfɛlen ninnu kan an bɛ waati min na ko sisan u bɛ kiiri tigilama olu ka bolo kan u ni ɲankili mun ka kan o bɛna da u kan l'ONEF ka fara ministère de l'emploi et de la formation professionnelle kan olu y'u ka conseil d'administration ta ko 20 kɛnɛ sigi ONEF jabalaba la alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 23 san 2026 yaasa aw ni ne an ka faamuyali caman sɔrɔ an ka jɛn ka minisiri mun ka baara ɲɛsin bɛ baarako ni baara kalan degeli ma an ka jamana kɔnɔna na ni o ye madame Umu Salsek ka fara fɛn min ye ONEF yɛrɛ ma ɲɛma ka ni o ye Abubakar Jalo an ka jɛn ni ka ni maa kɔfɛlen ninnu ka kɔrɔfɔ dɔ olu lamɛn. Comme a b'a kalama cogo min na an ka baara kɔni ye ɲinini ni sɛgɛsɛgɛ de ye ka taa baarako ani baarakalanko ta fanfɛla la an ye gafe dɔw bɔ a bɛ fɔ min ma par exemple ko rapport sur les créations d'emploi donc min b'a yira k'a fɔ baara kura minnu kɛra jamana kɔnɔ wagati ni wagati donc an b'a kɛ kalo saba an b'o kɛ mais ni san banna fana an b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan donc an y'o rapport bɔ donc madame le ministre yɛrɛ communiqué o kan n'o ye 300 000 et quelques employés donc en même temps an bɛ ɲinini wɛrɛw kɛ par exemple an ye ɲinini kɛ ka taa a b'a kalama Mali jɔyɔrɔ ka bon mangoro sɛnɛ la donc an y'o fana ɲinini kɛ o mangoro sɛnɛ nin bɛ se ka kɛ sababu ye ka baara joli de créer Mali kɔnɔ donc an y'o o baara fana ɲinini kɛ an n'o interprofessionnellement an n'o y'olu baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o jaabiw fana b'an bolo bon an ye baara dɔw fana kɛ ɲinini dɔw fana kɛ min b'a yira k'a fɔ san 1 san 2 nataw kɔnɔna na entreprise privée voilà minnu lakodɔnnen don jamana fɛ donc olu bɛ mago bɛna se mɔgɔw joli de ma k'u ta baara la donc an y'o sɛgɛsɛgɛw fana kɛ o jaabiw fana b'an bolo baara bɛ créer état fɛ mais secteur privé fana bɛ baara créer donc an ye lajɛ olu fana gɛlɛya jumɛnw de b'u kan mun bɛ se ka kɛ sababu ye ka baara créer ta dɔgɔya donc an y'o sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'olu bɛɛ dɔn donc n'o fɛɛrɛw tigɛra je pense que o bɛ kɛ bɔda ye olu ma n'o kɛra bɔda ye olu ma olu fana bɛ kɛ sababu ye donc dɔ bɛ se fara baara créer kan cogo min na jamana kɔnɔ. Économie informelle par exemple an b'a dɔn bi bi in na an ka jamana kɔnɔ mɔgɔ caman bɛ jago de kɛ mɔgɔ caman bɛ entrepreneuriat kɛ mais i b'a sɔrɔ a caman bɛ yen nɔ u tɛ k'a kɛ a kɛcogo la donc o fɛn ninnu bɛɛ ye fɛnw ye minnu bɛ sɛgɛsɛgɛ ONEF fɛ donc u bɛ o baaraw kan pour que ni i bɛ fɛn kɛ bi i ka se k'a dɔn tɔnɔ min b'a la degun min b'a la aw bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na donc olu b'o proposer gouvernement ye bon conseil d'administration y'a jate minɛ ministère caman b'a représenter len bɛ yan no secteur privé syndicat personnel donc vraiment jɛkulu baara de don bɛɛ bɛ na ni hakili ye donc an sigi kun y'o de bi an b'a lajɛ minnu kɛra d'accord minnu ma kɛ mun de y'u bali a ka se ka kɛ fo bi an bɛ se ka jumɛn de kɛ waleya jumɛnw de sigi sen kan walasa yanni décembre ka se a k'a sɔrɔ an ye lahidu min ta 2025 kɔnɔna la a ka se ka lawaleya ni ala ka jɛ ye donc baara y'o de bi. A Sheikh Sherifo Usman Madani Haidara ale kɔni bɛ taama la Côte d'Ivoire jamana ale kɔnɔna na ka sanga ni fɛn min ye san 2026 mawuludu labɛnni ye Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ni a bɛ wele ko Mawuludu Nabawi 2026 o kɔni baaraw kɔni nu donna bi juillet kalo tile 25 san 2026 Côte d'Ivoire jamana ale kɔnɔna na kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na ko sisan maa bayirika caman olu kɔni de bɔra ka taa stade Félix Houphouët-Boigny kɔnɔna na yaasa fɛn min ye Mawuludu san 2026 Côte d'Ivoire ka olu fɛ nɔ o bɛ se k'a ɲɛnamaya cogo min na Amsardini maa ɲɛma Cheikh Sherifo Usman Madani Haidara. Mali samatasɛgɛw ka ntolacila kɔrɔ Kalilu Mohamed Traoré ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Kati Kalu la ale fatura kunungo juma juillet kalo tile 24 san 2026 Faransi jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya Faransi faba ni o ye Paris ye kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye Kalilu Mohamed Traoré ale kɔni fatura sirabaga kasara dɔn senfɛ kunungo juma Faransi faba kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ Mohamed Kalilu Traoré ale la.
Mali kunnafoni jabarani lajɛbaaw nin bɛ dansigi kɛ aw ka bi sibiri kunnafoniya olu la mun na sera aw ma aw denkɛ ani aw balimakɛ fɛ Yaya J Samake an b'a fɔ aw kan bɛn dɔgɔkun nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan Ala ka jamana basigi